Araba joué kalo kleshiki samba fila ani mugan ani duuru DMS TV channel muso aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ kunnafoniya sɔrɔ source dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko Kidali région kɔnɔna na don tɛmɛnenw na an ka Mali finitigiw olu taara bɔ bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan min kɔnɔna na banbaciwale maaw ka kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni bolimafɛn kofɔlen in kɔnɔna na o source kelen nin yɛrɛ kɔni b'a perepere k'a fɔ ko wagati min an ka Mali finitigiw olu kɔni bɛ taa bɔ ni bolimafɛn kan o y'a sɔrɔ banbaciwale maa yɛrɛ kɔni kun tɛ a kɔnɔna na k'a bɛ n'a fɔ u bolitɔla yɛrɛ de kɔni taara ne ka bolimafɛn in ni a kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni to Kidali région kɔnɔna na. Avion présidentiel ni équipement militaire procès yɛrɛ kɔni bɛ ka se a kuncɛmayɔrɔ ma tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 7 sanba 2025 Madame Buhari Fili Sisoko Mustapha Darabo Mamadou Kamara ale ni colonel major Nuhu Dabitɛw olu ka avocat yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka jugement yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka u ka client yɛrɛ kɔni lafasa Madame Buhari Fili Sisoko ni a ka ko accusé ka avocat yɛrɛ kɔni laɲini kɛ an ka jamana kiriko maaw fɛ u y'a laɲini fɛ ko olu ka client yɛrɛ kɔni ko kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'a lajɛ ne ka ni maa yɛrɛ kɔni labila ka da kan ko ka procès ko daminɛ fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dalu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi ma se ka sɔrɔ min y'a yira k'a fɔ k'olu ka client yɛrɛ kɔni ye furuba nafolo yɛrɛ kɔni suɲɛ ko wa dalu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni ma bɔ min y'a yira k'a fɔ ko avion présidentiel ale ni équipement militaire sanni ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa ninnu ma baara yɛrɛ kɔni kɛ sariya kɔnɔna na. Mamadou Awa Gassamba ni ma kofɔlen ye an ka Mali député kɔrɔ ye Conseil national de transition ni o CNT o membre dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛn bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka da kan ko Mamadou Awa Gassamba don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na k'ale ye kuma dɔw fɔ ni ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye kuma minnu yɛrɛ kɔni tɛ bɛn o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye Côte d'Ivoire autorité ma olu ye laseli kɛ ko Mamadou Awa Gassamba ka kiiritigɛ yɛrɛ kɔnɔna na kɛ décembre kalo nata in de la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan ni o ye Côte d'Ivoire faaba ye. Succès Masra ni ma kofɔlen kun ye premier ministre ye Tchad jamana kɔnɔna na a bɛ kalo 2 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni bɔ ni ma kofɔlen minɛn bɛ Tchad autorité maaw fɛ ne ka datugu kaso la ka da kan Tchad autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a bisigalen don k'a fɔ ko Succès Masra ko mɛ kalo tile 14 tɛmɛnen sanba 2025 bagan marala 42 yɛrɛ kɔni fagara Mandakaw mara kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Tchad jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Succès Masra a kɔni bisigalen don k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ye ne ka ni bagan marala 42 yɛrɛ kɔni faga ko komi Succès Masra ale ka avocat dɛsɛ mɛ ne ka a labɔ kaso yɛrɛ kɔnɔ na a ka avocat bɛ wulimada kɛ ne ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ko a laɲininen don Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni fɛ a kana kɛ médiateur ye Tchad autorité yɛrɛ kɔni ni Succès Masra ka avocat ɲɔgɔn cɛ la wali min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni Succès Masra yɛrɛ kɔni bɛ se ka bila Tchad autorité maaw fɛ. Kasangani Donald Trump n'o États-Unis jamana ɲɛmaa ye Kasangani ale yɛrɛ kɔni ka laɲini an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na n'u kɔnɔnalen don ka da kan k'u ye walejugubaw de kɛ ni o dɔw ye mɔgɔ faga ye binkanni ye musow yɛrɛ kɔni kan walima ka sonyɛni yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni accuselen don ni fɛn na n'u datugulen don kaso la Donald Trump ka laɲini de ni ka ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gɛn ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na ka taa n'u ye jamana wɛrɛw kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na juillet kalo tile 5 tɛmɛnen sanba 2025 États-Unis ka département de la sécurité intérieure ma olu kɔni ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na u bɛ laseli kɛ ko mɔgɔ fagalaba 8 bonya kɔ ko États-Unis olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen gɛnni ka u bila ka taa Soudan du Sud jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a yirala k'a fɔ ko ni maa 8 minnu yɛrɛ kɔni bilala ka taa Soudan du Sud jamana kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen tɛ bɔ Soudan du Sud jamana kɔnɔna na jamana wɛrɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ a la nka États-Unis a kɔni ninnu bɔ a ka jamana kɔnɔna na n'u ka taa u fili Soudan du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Halisa an ka Mali finitigiw olu cɛsirilen don banbaciwale maaw ɲinini yɛrɛ kɔnɔna jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana sabati jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. Source locale dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira an na k'a fɔ ko kura ye an ka Mali finitigiw
olu kɔni tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaciwale maaw kun jamana région caman kɔnɔna na ko adamadenw n'u bololafɛn lakana ni opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min kun bɛ ka kɛ an ka Mali finitigilakaw fɛ an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni taara bɔ bolimafɛn dɔ bilalen yɛrɛ kɔni ka Tombouctou région kɔnɔna na bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun labilalen don banbaciwale maaw de fɛ k'a bɛna fɔ u kun bolila ne ka taga bolimafɛn kofɔlen in to de k'an ka Mali finitigiw kɔni talen bolimafɛn kofɔlen in na u taara sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn caman ni kɛnbɛ ne ka bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna fa o yɛrɛ kɔni kelen an ka Mali finitigiw olu kelen ka sɛgɛsɛgɛli baara kɛ bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'a dɔn k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni tɛ jan bilalen de u ɲɛma u sɔrɔla ka bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni ta sosolokaliw ka kɔrɔfɔ la hakilina jiginna dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na Telabi mara kɔnɔna na ne yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kidali Nord yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na an ka Mali finitigiw olu ye frappe kɛ ne ka ɲɛsin bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ma min kun kɔnɔna na banbaciwale maa caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ o frappe in kɛra sababu ye ne ka banbaciwale maa tan bonya ko bɔnɛ ani na ni yɔrɔ kofɔlen in na ko juin kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu ye opération caman kɛ Kidali région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu kɔni ye sebaya sɔrɔ a bɛɛ la ka da kan u sera ka banbaciwale maa caman bɔnɛ o ni na ko juin kalo kelen yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigiw ka drone yɛrɛ kɔni frappe kɛ Inara Faka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mali ale ni Algérie frontière fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko opération dugukolo ko ta hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu bɛ ka opération caya kosɛbɛ Farabugu fo ka taa se Gao yɔrɔw ma ka tɛmɛ Tombouctou ale ni Kidali bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an ka Mali finitigiw bɛ ka ni opération minnu kɛ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen la opération nin yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye ka banbaciwale menace min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kan ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka o menace yɛrɛ kɔni bɔ an kan ni banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni bɔnɛ ne o ni na ale ni ka se ka an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ ka bila an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka mara kɔnɔna na cogo min a kun bɛ banbaciwale maaw bolo i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw na dangakari o ko in yɛrɛ kɔni na an ka Mali finitigiw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw bɛ kɛlɛ kɛ cogo min dugumalaw fɛnɛ bɛ o kɛlɛ kɛ o cogo kelen yɛrɛ kɔni na hakilina jiginna fɛnɛ kalo laban tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na an ka Mali finitigiw sera ka banbaciwale ɲɛmaa maa caman bɔnɛ o ni na wa banbaciwale maa caman yɛrɛ kɔni fagara an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw olu cɛsirilen don kosɛbɛ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na Kidali région kɔnɔna na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min na an ka Mali finitigiw olu kɔni taara bɔ banbaciwale maaw ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni bilalen la yen nɔ o Kidali région kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigiw ka opération caman yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ ka cɛnni don caman yɛrɛ kɔni na Kidali région kɔnɔna na ni o opération ninnu caman yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka banbaciwale ɲɛmaa maa caman fɛnɛ bɔnɛ o ni na nin yɔrɔ in na an bɛ an ka Mali finitigiw fo kosɛbɛ u ka cɛsiri ale ni u ka baara kɛko ɲuman yɛrɛ kɔni na ka da kan olu ka cɛsiri o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni an Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana bɛ ka sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na avion présidentiel ale ni équipement militaire sanni ko procès ko min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a bɛna fɔ procès kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ka se a kuncɛ kuma yɛrɛ kɔni ma dɔgɔkun tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa tɛmɛnen yɛrɛ kɔni parquet général olu kun bɛ an ka kiriko maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa avion présidentiel ko in yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na maa minnu minɛlen don parquet bɛ fɛ condamnation min yɛrɛ kɔni ka kɛ o la a ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni o ko tɛmɛlen kɔfɛ tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2025 ni yɛrɛ kɔni ye accusé ninnu olu ka avocat fɛnɛ kun bɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa olu fɛnɛ ka laɲini ye min ye u ka client ko yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la ka o laɲini ninnu kɛ an ka kiiriko maaw yɛrɛ kɔni fɛ heure caman kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maître Jankine Tunkara maître Mamadou Bobo Diallo maître Aruna Keita fo ka taa se maître Aruna Tunkara yɛrɛ kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'olu ka client ni o ye Maranbɔle Félix Sogo ye Mustapha Darabo colonel major Nuhu Dabitaw ale ni Mamadou Kamara kan ka kiiriko maaw kɛnbɛ ni ka olu ka maaw yɛrɛ kɔni accusé fɛn minnu yɛrɛ kɔni na ko u nɔ foyi tɛ o ko yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na olu b'a laɲini kiiriko maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka olu ka clientw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labila maître Jankine Tunkara ni ale ye Maranbɔle Félix Sogo ka avocat de ne ni ma kofɔlen kun ye an ka Mali sɔrɔko minisiri kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga wagati ale y'a yira k'a fɔ ko avion présidentiel ale ni équipement militaire contrat ko yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la ko ka ko in yɛrɛ kɔni sanni ko ta a daminɛ na fo ka taa se minɛn yɛrɛ kɔni seli ma an ka Mali jamana kɔnɔna na ko sɛbɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɔra o sɛbɛn nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i y'a ye k'a fɔ ko Maranbɔle Félix Sogo ale ye baara kɛ sariya de kɔnɔna na ko contrat ko baara nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Maranbɔle Félix Sogo ale ma yurugu kɛ foyi yɛrɛ kɔni ma ye a nɔ la yɛrɛ kɔni ko affaire ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni Maranbɔle Félix Sogo ale kɔni kun ye avion présidentiel ale ni équipement militaire yɛrɛ kɔni sanni ko yɛrɛ kɔni ale kun ye yamaruya di ko ka wari
wari yɛrɛ kɔni bɔ ka sɔrɔ sɛbɛn yɛrɛ kɔni kuma bɔ min kɔnɔna na yamaruya kun dilen don yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko ka wari kofɔlen in bɔ a yira k'a fɔ ko Marabu Fili Sisoko ye o ko min yɛrɛ kɔni kɛ ko o tɛ infraction ye o tɛ kojugu yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko finance publique ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ka o procédure sugu nin yɛrɛ kɔni kɛ foyi tɛ olu yɛrɛ kɔni na i bɛ se ka o yɛrɛ kɔni kɛ baasi foyi t'a la wa ko o ko in yɛrɛ kɔni tɛ infraction ye kumakuncɛ kuma na Maître Jankine Tunkara ale kɔni bɛ laɲini kɛ Kédougou maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka Marabu Fili Sisoko yɛrɛ kɔni labila ka bɔ kaso la ka d'a kan ko dalu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ cour ni parquet général maaw yɛrɛ kɔni fɛ min b'a yira k'a fɔ ko Marabu Fili Sisoko ko contrat ko min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko malversation walima kojugu dɔ yɛrɛ kɔni kɛra maa kofɔlen in fɛ Maître Bernard Takore ni ale kɔni ye Mamadou Camara ka avocat de ye ale ye laɲini kɛ an ka cour maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka Mamadou Camara yɛrɛ kɔni labila u fɛ ka d'a kan ko sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na infraction kelen ma sɔrɔ min yɛrɛ kɔni k'u nana ni o dalu ye k'a fɔ ko Mamadou Camara de y'o infraction in kɛ ko wagati min ko in yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛ Mamadou Camara ale kun ye présidence yɛrɛ kɔni ka cabinet directeur yɛrɛ de kɔni ko wa a ka baaraw yɛrɛ kɔni ko kuntagala kɔnɔna na ni contrat in yɛrɛ kɔnɔna na a ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ baara kɛcogo la i n'a fɔ présidence ka cabinet directeur kan ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko Mamadou Camara a ye o dɔrɔn de kɛ walasa avocat ye ka se ka kuma tɔ yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don a y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali code pénal article 28 kɔnɔna na k'a yiralen don k'a fɔ ko ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni ka cakɛda la ko ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ a sanfɛ ni o kɔni ye ordre di a ma k'a ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ n'a ye o baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ko o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni o baara in mana na kɛ ni kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɔra la ko a nɔ tɛ o ko ninnu si la avocat in ka kɔrɔfɔ la ko Mamadou Camara k'a dun ye baara kɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko président yɛrɛ kɔni n'o tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ye k'o de ye yamaruya yɛrɛ kɔni di a ma a ka se ka baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ko Mamadou Camara dun yɛrɛ kɔni ye baara kɛ o ko hukumu de kɔnɔna na ka d'a kan ko ye président ka cabinet directeur de ye o wagati la Général Mustapha Darabo ale ka avocat ni o ye Maître Mamadou Bobo Diallo ye ale ka kuma o kɔnɔna na ale bɛ laɲini kɛ ko parquet maaw yɛrɛ kɔni ye laɲini mun k'u fɛ don tɛmɛnenw na ni o ye ko Mamadou Camara k'u ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni labila ka d'a kan ko dalu yɛrɛ kɔni ma se ka sɔrɔ min y'a yira k'a fɔ ko Mamadou Camara nɔ bɛ ni yuruguyurugu ko nin yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni b'a laɲini cour maaw yɛrɛ kɔni fɛ u kana na parquet maaw ka nin laɲini in sabati avocat in ka kɔrɔfɔ la k'ale ka faamuyali yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la ko contrat dalakɛɲɛnibaliya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna ni Mamadou Camara ka mandat in yɛrɛ kɔni dilen de ye Siri Mohamed Kaɲasi yɛrɛ kɔni ma contrat ko ninnu hukumu kɔnɔna na colonel major Nuhu Dabitaw ale ka avocat ni o ye Maître Alassane Diallo ye ale fɛnɛ bɛ kuma nin yɔrɔ kofɔlen na a y'a yira k'a fɔ ko colonel major Nuhu Dabitaw sen donni contrat ko baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɛɛ y'a ye k'a fɔ k'a ma yuruguyurugu foyi kɛ a ko la k'a ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ sariya kɔnɔna na a ka avocat ka kɔrɔfɔ la ko colonel major Nuhu Dabitaw ko équipement militaire in contrat labaarali o a discussion yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Nuhu Dabitaw ko o tile kelen da kelen sen ma don o baara ninnu si la a bɛ tila k'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko colonel major Nuhu Dabitaw ale mɛnna baara la an ka jamana yɛrɛ kɔni ka cakɛda baara yɔrɔ la ko wa nin maa kofɔlen ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuntagala kɔnɔna na a y'a ka baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔna o de la k'a b'a laɲini cour maaw yɛrɛ kɔni fɛ min ye colonel major Nuhu Dabitaw ko ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni labila charge fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ a kan k'a fɔ k'a ye olu kɛ ka olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ a kan ka d'a kan ko nin maa kofɔlen nɔ tɛ ko in fan si la kumakuncɛ kuma na accusé ninnu bɛɛ lajɛlen ka avocat bɛ ko kelen yɛrɛ de kɔni ɲini an ka Mali kiriko maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni o de ye ko ka olu ka clients bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labila ka d'a kan ko ni affaire ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dalu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ min y'a yira k'a fɔ ko olu ka clients bɛ ka accusé fɛn mun na ko u ye olu yɛrɛ kɔni kɛ ko wa olu yɛrɛ kɔni ka jate la parquet général maaw yɛrɛ kɔni bilala fili la ni vérificateur général ka rapport yɛrɛ de kɔni ye hakilina jiginna alamisa tɛmɛnen yɛrɛ kɔni parquet général ale ni contentieux de l'état olu kɔni ye laɲini minnu kɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ o de ye ko ni accusé ninnu ko ka peine girimanbaw yɛrɛ kɔni di u ma ka d'a kan ko ninnu ye ko minnu yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔ ni o ye yuruguyurugu foroba nafolo suyɛni k'u ye nin wale jugubaw yɛrɛ de kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko o y'a kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ jamana kun bɛ wariko gɛlɛya ale ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na olu b'a laɲini cour maaw fɛ u ka peine girimanbaw di ni maa kofɔlen ninnu ma walasa ni a ŋaniya yɛrɛ kɔni bɛ maa min kɔnɔ don n'a nataw la k'a fɔ k'e bɛ olu ta ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ninnu ka kɛ e lasɔminibaga yɛrɛ kɔni ye
nka parquet général ka laɲini dɔw yɛrɛ kɔni na a ye laɲini kɛ an ka cour maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko Mahamadou Camara ni ale kun ye présidence ka cabinet ka directeur yɛrɛ kɔni k'a b'a laɲini cour maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni accusé len don fɛn mun na u ka o kɔni bɔ a kan ni ka se ka Mahamadou Camara yɛrɛ kɔni labila ka da kan ko procès ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ma se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ min y'a yira k'a fɔ ko Mahamadou Camara ale kɔni y'a dabɔ a kama de ni ka i sen don ni yurugu baara nin na sisan yɛrɛ kɔni ko in décision tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna nabɔ an ka cour maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la de avocat yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ u ka client ka labila de ka da kan ko dalilu ma sɔrɔ a ko ɲɛ kan nka parquet général ale ni contentieux de l'État olu y'a laɲini de k'u ka peine girimanbaw yɛrɛ kɔni di ninnu ma ale ni wari minnu dɔw yɛrɛ kɔni tunna maa ninnu ka o sara yɛrɛ de kɔni don n'a nataw la ni kiiritigilamaw y'u ka décision ta an bɛ segin ko kura ye ne ka na olu da aw tulo kan. Mamadou Awa Gassama ni ma kofɔlen ye Mali député kɔrɔ Conseil national de transition ni o ye CNT olu ka membre dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ don juillet kalo tile 2 tɛmɛnen san 2025 ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire autorité maaw fɛ an kɔni kunnafoniya sɔrɔ ni ka bɔ Côte d'Ivoire autorité maaw la ko décembre kalo nata in na san 2025 Mamadou Awa Gassama ale ka kiiritigɛ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan ni o ye Côte d'Ivoire faaba ye hakilina jiginna juillet kalo tile 2 tɛmɛnen san 2025 Mamadou Awa Gassama ni ale an ka Mali CNT membre dɔ yɛrɛ kɔni ale minɛla Côte d'Ivoire aéroport international Félix Houphouët-Boigny yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Gassama minɛlen Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ o dugusajɛ a kɔni taara Côte d'Ivoire kiriko maa dɔw yɛrɛ kɔni ɲɛma a taalen o yɛrɛ de kɔni ɲɛma o sɔrɔla ka mandat de dépôt yɛrɛ kɔni d'a kan ni ka ni maa kofɔlen datugu Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko nka décembre kalo nata in na san 2025 ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka jugement bɛna kɛ Abidjan ni o ye Côte d'Ivoire faaba ye nka ɲani a ka jugement yɛrɛ kɔni cɛ ni maa kofɔlen datugu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Maître Mamadou Ismaël Konate ni maa kofɔlen ye an ka Mali kiriko minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni ale de kɔni sugandira ni ka kɛ Mamadou Awa Gassama yɛrɛ kɔni ka avocat ye a ka kiriko in yɛrɛ kɔni ta fanfɛla la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na wa an ka kiriko minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan ko sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 5 san 2025 k'ale yɛrɛ kɔni sera Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ani don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko wa tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2025 ale yɛrɛ kɔni taara bɔ Mamadou Awa Gassama yɛrɛ kɔni na kaso la a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni n'a ka bɔlɔlɔsiraw kan ko basi foyi yɛrɛ kɔni tɛ Mamadou Awa Gassama la wa a bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ko min ye an ka Mali CNT ni membre kofɔlen yɛrɛ kɔni k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ne ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni lafasa a ka kiriko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Tchad jamana kɔnɔna na Succès Masra ni ma kofɔlen ale kun ye Tchad ka premier ministre wagati tɛmɛnenw na ale ka avocat bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ne ka wulilimada kɛ ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ko kɔni kana a ka kɛ médiateur yɛrɛ kɔni ye Succès Masra ni Tchad autorité maaw ɲɔgɔn cɛ la cogo min premier ministre kɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka labila Tchad autorité maaw fɛ Succès Masra ale kɔni bɛ kaso la Tchad autorité maaw yɛrɛ kɔni bolo a bɛ ɲina ka na kalo 2 bɔyan kɔ bɔ wa ni maa kofɔlen accusé len don fɛn mun na Tchad autorité maaw fɛ o de ko mɛ kalo tile 14 tɛmɛnen san 2025 Tchad jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madakaw mara kɔnɔna na ko bagan marala 42 yɛrɛ kɔni fagara ni yɔrɔ kofɔlen na Tchad autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka Succès Masra yɛrɛ de kɔni accusé ko ni maa ninnu ka fagali ko ta fanfɛla ko Succès Masra yɛrɛ de kɔni o kow labɛn nka Succès Masra ka avocat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko Tchad autorité maaw bɛ ka ni maa kofɔlen ɲaki ko mun na ko a ma o kow yɛrɛ kɔni kɛ k'u y'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni ni ka ni ko in ta ka o da premier ministre in na sabula ko Tchad autorité maaw bɛ ka olu ka client accusé fɛn min yɛrɛ kɔni na ko dalilu kelen bɛ u bolo o de ye ko kumakan dɔ yɛrɛ kɔni bɛ u bolo min taara kabini san 2023 ko wa o kumakan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min bɛ ka fɔ ani Tchad autorité maaw bɛ ka Succès Masra accusé fɛn mun na k'ale tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la kelen na avocat nin ka kɔrɔfɔla k'ale n'a sɔrɔ olu ye ni kuma yɛrɛ kɔni fɔ Tchad kiriko maaw ye ko n'a taw ta u ma sɔn ka sɔn olu ka kuma in ma o y'a yira k'a fɔ ko Succès Masra yɛrɛ de kɔni dɔ bɛ ni bagan marala 42 ninnu ka fagali kow la nka avocat nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko Tchad kiriko maaw bɛ ka dabɔ a kama de k'u ɲɛ bɛ tiɲɛ na mɛ u tɛ fɛ k'a ye yɛrɛ de kɔni ko komi olu avocat yɛrɛ kɔni dɛsɛra ni ka Tchad kiriko maaw yɛrɛ kɔni lasɔn u ka hakilinaw yɛrɛ kɔni ma olu yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ diɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛ wulilimada kɛ ni ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ko b'a laɲini ni maa kofɔlen fɛ o kana kɛ médiateur ye ni affaire ko yɛrɛ kɔni na walasa Succès Masra ale bɛ se ka labila Tchad autorité maaw fɛ cogoya min na kabini
kabini succès masara yɛrɛ kɔni minɛna Tchad autorité maaw fɛ a bɛ ɲina ka na kalo 2 yɛrɛ kɔni bɔ fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ma kofɔlen ka parti politique maaw ni a ka parti politique tɔgɔ ye ko les transformateurs yɛrɛ kɔni kabini ko in daminɛ fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ ka manifestation caya kosɛbɛ Jamena mara kɔnɔna na ni o ye Tchad faaba yɛrɛ kɔni wa sanga ani wagati u kɔni bɛ dénonciation yɛrɛ kɔni kɛ bɔlɔlɔsiraw kan minnu yɛrɛ kɔni kan u b'a yira k'a fɔ ko min ye Tchad kiriko maaw ye k'u bannen don ne ka succès masara yɛrɛ kɔni labila ko ka sɔrɔ k'u ɲɛ bɛ ko in tiɲɛw bɛɛ lajɛlen na min kɔni Emmanuel Macron ye kabini succès masara ka avocat yɛrɛ kɔni bɔra ne ka ni laɲini kɛ ni ma kofɔlen fɛ kabini o don fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Faransi jamana ɲɛmaa ale ma jaabi kɛ ne ka ɲɛsin nin ko in yɛrɛ kɔni ma nka don n'a nataw la ni Emmanuel Macron a ye jaabi kɛ ne ka ɲɛsin succès masara ka avocat yɛrɛ kɔni ma an bɛ segin o ko la ne ka na olu da aw tulo kan. Walasa ka dansigi an ka bidon kibaru la an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na communiqué la min carila juillet kalo tile 5 tɛmɛnen san 2025 États-Unis ka département de la sécurité intérieure maaw olu kɔni bɛ laseli kɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna États-Unis ale ye mɔgɔ fagala juguba 8 yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen gɛnni ka u bila ka taa Soudan du Sud jamana kɔnɔna na États-Unis ka département de la sécurité intérieure maaw yɛrɛ kɔni ni maa 8 ninnu gɛn ka taa jamana min kɔnɔna na ni o ye Soudan du Sud jamana yɛrɛ kɔni o ye jamana ye ni États-Unis ka département de la sécurité intérieure maaw u kɔni sanga ani wagati u b'a laɲini maaw fɛ ko mɔgɔ kana na taa ni dugu kofɔlen visiter ka d'a kan États-Unis ka maaw ka kɔrɔfɔ la ko Soudan du Sud ye jamana ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mɔgɔ fagaw ka ca yen nɔ mɔgɔw bɛ tunu sanga ani wagati ale ni ko kuma bɛ maa maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ la ni jamana in kɔnɔna na o la États-Unis ka maaw sanga ani wagati u kɔni b'a fɔ maaw ye ko mɔgɔ kana na taa ni jamana kofɔlen visiter États-Unis ka département de la sécurité intérieure maaw yɛrɛ kɔni ka communiqué kɔnɔna na u bɛ sinsin a kan k'u ye maa 8 minnu yɛrɛ kɔni gɛn ka taa Soudan du Sud jamana kɔnɔna na ko maa 8 ninnu na dɔw ye Soudan du Sud ka jamana kɔnɔdenw ye ko nka a bɛɛ tɛ bɔ Soudan du Sud jamana kɔnɔna na dɔw ye Cuba, Mexique, Laos ale ni Vietnam ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ninnu jamana ninnu kɔnɔna na nka o n'aw ta k'u ye maa 8 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fili Soudan du Sud jamana de kɔnɔna na ko ni maa 8 fɛn fɛn gɛnna États-Unis jamana kɔnɔna na u kun accuselen don fɛn minnu na u nɔ yera olu bɛɛ lajɛlen na u kun accuselen don fɛn minnu yɛrɛ kɔnɔna na o ye kojugubaw yɛrɛ de kɔni o dɔw ye mɔgɔ fagaw ye u binna musow kan u ye sonyani kɛ u ka sonyani yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maramafɛn girimanw kun bɛ u bolo ko nka maa 8 dɔw yɛrɛ kɔni kun tilatɔ don u ka kaso la dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun labilalen don nka États-Unis y'a yira k'a fɔ k'a tɛ se ka nin maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni lamara a ka jamana kɔnɔna na bilen ka d'a kan ko mɔgɔ jugubaw yɛrɛ de kɔni don minnu bɛ kojugu kɛ o de la u y'u bɛɛ lajɛlen cɛnni ka u fili ka taa Soudan du Sud jamana kɔnɔna na États-Unis ka département de la sécurité intérieure olu ka secrétaire ka dankan o kɔni bɛ kuma ni maa 8 ninnu gɛnni ko kan ka bila ka taa Soudan du Sud jamana kɔnɔna na secrétaire ka dankan yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni fatɔ ni yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka gɛn ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na ni ka taa u fili Soudan du Sud jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni maa 8 ninnu ko tellement mɔgɔ jugu yɛrɛ kɔni don hali u bɔ jamanaw yɛrɛ kɔni si ma sɔn ka segin ka u minɛ yɛrɛ kɔni ko nka o n'a taw ta olu kɔni u bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka u fili Soudan du Sud jamana de kɔnɔna na ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma